Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. biyetene December kalo kleta anshegi samba flani muwan saba amun sogolundu anani wakati na malikona malikoka malikuna funi bololo serofe o belajira leni nyatuma o bismillah ka bi kuna funi o lukeneka kuna funi demne la femi kalo ka fo conseil de sécurité nationale ni oyi CNSI ale koni femi kalo ka fo formation do koni buluda min koni mina ke kalo kelen konnala na ko mima cybercriminalité on suivi évaluation o koni okumu konnala femi kalo ka fo formation yere koni minata kanyeshi aka secrétariat permanent o mo de koni ma femi kalo ka fo aklina yere koni ma bo mo ko werela abura anga jumana ministre de la na ko ministre conseiller à la sécurité nationale ni oyi général de division Yamoussa Kamara wala sa ka sega danseri ke fataju ani chake balia mi koni mi anga jamana kono kere la chefina ko koni ka barake balia ore koni sefe anga jamana gouvernement ale koni fero sigi sinka wala sa ka sega formation koni ke anga chefina ko kuna entrepreneur ni anko mako kenyere o bara o lu koni na femi ka fo projet yere koni financer ba odi fonds international de développement agricole ni anko mako fida wala sa ka sega nya chefina ko maka seku kala wala sa ubeseka do ku yere ka do koni bo sigi tina ani fataju juku konna anga jamana kono kuna fonyo ye ayira ka fokuma bioro anikide olude koni tora ko jila o sabuti dowere mamunu kono buke ko jiga ka foku beta tungala fenyini sira o koni fe o de sefe libi jamana koni konnala mamu ko anduru oluni koni sira ka kishi libi autorité o koni fe nga kuna fonyo ye ayira ka fokuma bioro anikele to olu koni nitoro la kadaka kumo bisheki ani worode koni tumi batoni kono awatila Premier chef d'état-major général des armées du Malini oye général de division Oumar Diarra ale konira la jeta ko flalan koni keneka ni encore la jami ma ko réunion des chefs d'état-major général des armées des pays membres de la coalition islamique militaire de lutte contre le terrorisme ni o koni CIMLT o koni femi karo kafoni koni bara bolodala i karo kafo Riyad du koni konala ni obe Arabie Saoudite konala kamini décembre kalo kletan fla katabla akleta aninani temenina karo ka fo ni ko ni kera sababu ye femi karo ka fo anga jamana fama u ko ni misega jinyogonya ko ni sinsi uni coalition membre to ko ni ni nyogonche ama fo alibi ala ka anga jamana nyama ulu fangasi kuna fo ni ko ni ayira ka fo commune wakati femi ikaro ka fo tasuma ko ni cheni ba ko ne ke kuna kiri dugu ko na lani o ko ni la Guinée ko ni capitali ci administratif ko na lani an ko yorobi mako kwalu ni o ko ni me por yere ko ni kerefe ko fe femi karu ka fo kenya tigila ma ko ni ayira ka fo ko ma chama ko ni jokina amma fo alibi ala ka afama ne nyogona gere ko chamama
ina fo ma chama kala to min anga jamana ba maliba Burkina Faso alini Niger ni olu koni ni wakati na olu koni dirigelen koni ne do fini tikla ko fini o mara koni be fini tikla ko de bulu o de si fe Nigerian écrivain do ni littéraire koni ndo ni atoko de ko Askia Maïga ale koni gafe do boni anko ma ko livre ni livre yera to ko konte do were ko l'AES l'Alliance des États du Sahel une communauté de destin commun ama fo ni koni faso kanu ndo e alibi alaka ni jamana saba koni fangasi alaka na umale ujugu abada ikaro ko fo bana kula ko ni bololu ni wakati na ni ankale mako deng na bi machamana do ba miri sumaya do were bi se ka miri fièvre typhoïde ko ni ngane wakati na bana ko ni ka fanga soro kata fe anga jamana ko nala kada ka ni wakati na sika ko ni kera ma ke me fla binani ani woro de la ni wakati na kaira ka fo ko deng bana ko ni be ulula o ma keme flani binani ani worola ni atagalaje mamuga ani konoto uluta koni sebentiara ka ira ka foko deng bana koni be ulla wa ode kofe maduro de koni ni tora bana konna do kunte menina ama fo alibi alaka antanga ni nyona mashiba koma alibi alaka ankishika boni bana jugu ko falin koni ma deng nabila akoni misira ke de kunchama ode senfe amseka fo bela jira len koni ga ijanto iyere la ka keneya ani sania wale koni matarafa wala sa ibiseka tanga ni bana ko fali matuko mina kadaka alebe soro soso kinda de konife Sibirido December kolo kleta anwaro samba fla ani mugani saba femi garo ka fo wulika joko ni gera anga jamana kregere yala asigida sabara konna la wala sa kasika sania wale koni o matarafa tugo amani ote do were femi garo ka fo akilne yere koni wala bamako sigida sabana meride koni na wala sa ka wulika joke kamoko koni la donia kanye folike wala sa amise ka sania wale koni matarafa tugo amani anga sigida olu konna pare sifani atagale ma bachama koni tume no femi igaro ka fo femi sigida sabana Mary alekume keneka foga takase notable ma ani femme karo ka fo directeur de la de suiva olu bela jeralen konima wa okofe muso chesirlen chama fana kume keneka wuliga jon yere koni kera femme karo ka fo boulevard koni yoro de la ni wakati na femme karo ka fo doko kula bon kon nani anko mako weekend sibiri ani kari anga jamana nyema ale koni isimbo ikono koro kata koko fanta ni o kon me kita dugu koni konnala wala sa kata isin koni jo ani ka jatemneli koni ke femme karo ka fo usine de fabrication mi koni mi ka joyi no kata o barado koni 70 ya ARF kuna fundi kunchela ameta ko kanjimana la ameta Kuwait femme karo ka fo Kuwait Emir ni okoni Sheikh Nawal Al Ahmad Al Sabah ale koni ala yalika kalifa mine alela kasa ashito sambishiki ani woro okoni na krafonia era koni la sirafemi karo kafo Emir pale iredife ama fo ala kahineke bamakatola nini be dansike anga bi kuna fonia ola ama fo awni ci aw kala meli ko nyumala aw kambe anya ko yara mani ala mabashike ni awla ala ka anga jamana basiki